Sunak a ka ni tile fila taama senfɛ fɔlɔ la k'i kunda finitigiw ka kaburudo kan ka taa yirifeere da ye yɔrɔ min bɛ wele nanzarakan na ko cimetière national d'Arlington ko n'o kun dɔ ye walasa ka se ka teriya sira minnu bɛ États-Unis jamana ni Royaume-Uni jamana cɛ k'o sinsin ni taama kun fɔlɔ min n'a kɛra ka na Ameriki jamana faaba kɔnɔ yan kabiri a sigira fanga kunna octobre kalo waati nga a yirala k'a fɔ ko nin kɛra siɲɛ 4nan ye ani Ameriki jamanatigi Biden ka se ka sigi kɛnɛ kelen kan minnu kɛra kalo damadɔ ko Ukraine jamana kɛlɛ kun minɛlen don ka bila Britanikiw ka ministri ɲɛma Rishi Sunak ale ka baaraw kɔnɔ min bɛ wele ko agenda ni tile fila taama min kɛra ka na Washington jamana kan k'a kun de ye ka na cikan lase min bɔra Grande Bretagne jamana yɔrɔ Brexit kɔfɛ o min lakodɔnnen don i n'a fɔ Ameriki dɛmɛbaga jamana dɔ diɲɛ ɲɛfɛ jamana min lakodɔnnen don ni dɔ farali ye a ka fanga sinsinni kan États-Unis ka fara Royaume-Uni kan ni jamana fila lakodɔnnen don i n'a fɔ jamanaba fɔlɔ filaw minnu kɛlen don k'u kanbɔ ni kɛlɛkɛminɛ dili ye Ukraine jamana ma o de y'a to lajɛrɛ min bɛ ka kɛ nin ye a kumaw fanba bɛɛ lajɛlen sigilen don Ukraine jamana kan nin kɛlɛ in kan min ɲɔgɔn yew kɛra kunu alamisa Sunak ani Ameriki jamanatigi Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛ Ameriki masayaso Maison Blanche la a koɲɛ kɛra sababu ye Ukraine woroduguyan fan fɛ u ka barajiba k'o tigɛ wa ko min ye gɛlɛya don baaraw taabolo kɔnɔ o kama Sunak ka ni taama in senfɛ y'a ŋaniya k'a fɔ k'a b'a fɛ kumaɲɔgɔnya jijalenw ka kɛ ko walasa ka se ka dɔ fara sɔrɔ yiriwali baaraw kan hakilina carilenw o hukum kɔnɔna la. Great foundation for us to cooperate on. So, no, it's great to be here. Thanks for having me.